Mama ni gana ami atonga tani dengeni belanga duzurita ne bayu metani ne samani duwa uye metani anga gongi ne betani duwa ugane ne betani hani wayo metani sigite mawasa ne betani masasoro e kumarafa Kuma singeni beba bari bono duwa ukeni kunu tebena ne bayo ini aunta ni bisera aunne kana iruta nandegi laki saunta wona nuna fangata nyini ni vende mongo mi bolodi ube kuma jamabo ali be mami mafamuya ube bena sawote fanta metani tama metungaruna wala sabu makalu wano wala fungani neba metani kudu debena etu beto miloni biti kelaye wani kisera puri ganje ruji te ani tendiri diba neba metani nimini kumenyona amiri ngoshi mi masena aga duwa uni pembu yanga sawu mamani ala zona iga sekanti na gefuru Mama ni gana ami atonga tani dengeni belanga duzurita Sali internet mali mandinka kuri basi tawla la kana bas kambela jelena ka fo ka wol mando fuli mini dantala o be la hala wala halala ala ka kella hala jumay krengere nyana mali nde nyuma bela jele ani anti kartini na mo depuis bureau kono fo telegram safe krengere nyana internationalement ka fo ka wol mando fuli mini dantala man ga famille eperi ka fo ka wol mando fuli mini dantala les soldats invisibles les soldats di mande soldats di eper soldats di man ga famille ka fo ka wol mando fuli mini dantala ambe nyombolo dande do yani ngado kuma kono feminya grand frère baye no yanga mamburu ya korke banna no yikabajakte ambe do donke ko alaka ya fakaye ka dairo sumaya aban kono pitimina alaka no ya nabita jemi fanala alako fana no ya sayabe tande nyama yerebe tande pour que fura fenfembe sayala o yolo baliadi en tant que ni wolola fura fo ite sayala to gambe sigilendo ko sa kelende makono kabajakte ba minani alaye iba mina ka fo fana sigilendo ka sayade makono ononde man ka famille ononde EPR ni man ka famille bela jelenka doye ni EPR bela jelenka doye ni soldat invisible bela jelenka doye malde nyuma mali kan baga bela jelenka dode ni ka nyesima ka sawuke an Nigeria man ka famille kono ani biche vraiment i siri madani se dronde ambika demba bela jelen fo ka walmando foli mini dantala katlaka do don kawye e alaka ya fat bambaka toma ka dairo suma ya bankuno kitimina alaka noya nabita jemin fanala alaka noya. Merci beaucoup. Bon, otemelen ko fe anti katina mo ndon na video kono kerengere nyana Facebook sanfe amunu be TikTok ka ay fere nyina ko bogata partager Facebook sanfe, c'est très important. Kunu video do kera yani ka do video kono mbafo anti katina problème be mo la ko pasoro ko de bila kasabu ke geleya mi ya soro kasabu ke jamanai ambela jele le 18 ambela jele nga nyo soro Mali consulat dala mitini belebele bambolei pour que katanka dossier appuyé nyefoli were tala de ka foko ambeta gelea banka tan o tala tugunde ambeta de kaira mago banka passeport la ambeta de kaira mago banka fichier la fichier munu be sega soro ka passeport la bonay amago be ndron de la sino gelea dona ka ba anti sega nsi ke waye ambeta an segena tan dona tambora ta meno eta banka gelea do ibanga torodo ni ndron de do malemi ba kololo kono jamana kono ani jamana koka o kachade krengre nyana kunu feminye anga ministre des affaires étrangères noye alhamdoulilah ne hakilla mo be français bebe alhamdoulilah ne alhamdoulilah to ani ni ndella ka kari nyogona awana karlende be nyogona haribi anyo defo ni problème réseau la me nyogombolo ni problème réseau la ante nyogombolo ni ndoronde do ante fo la ni maliko tede famo buga fama ya barala am fana be yakanga hake de nyunu bulodoro abana abora akumana ay mundefo akoko
ko ye 1400 personnes yo de ta francinkaw la pour que corruption ka damine olu la olu ka se k'u ka fisew sɔrɔ joona kɛrɛnkɛrɛnyana maa minnu bɛ faransi territoire kan nin kɔni ɲana ni hakilina ɲuman ye a y'a fɔ cogo min n'a kɛra ten o ma arranger kosɛbɛ awa n'a kɛra ten fana a b'olu yɛrɛ fana arranger anw kelen tɛ dɛ an bɛɛ de tugulen de bɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ kɔrɔta anw kelen tɛ se olu kelen tɛ se a kan ka i k'a ka ɲɛ an ka hakɛ de don n'u y'a décision ta san joli an b'a kɔnɔna na pas pagama ɲɛnabɔ mɔgɔw de mago bɛ ka sa ala ma don o don aw y'a labɔ mali hors thème la j'espère que a ye fɛn caman labɔ mali hors thème la o si ma kɛ tiɲɛ ye mais an k'an jija nin kana kɛ nkalon ye dɛ an k'an jija nin ka sabati dɛ an k'an jija a ye min fɔ nin na nin ka kɛ c'est très important o b'a aw nafa o bɛ an maliden minnu bɛ jamana kɔ kan o b'an bɛɛ lajɛlen nafa kɛrɛnkɛrɛnyana aw faama minnu bɛ yen a b'aw fana nafa dɛ sinon aw ye dossier bayirika de labɔ maa minnu bɛ diaspora la aw ka gɛlɛya bɛ ta an b'a kɛ tan an b'a résultat pas pagama ɲɛnabɔ n'aw kumana adamaden dala karafe o ye dala kuma de ye adamaden dala karafe ye dala kuma de ye fadentɔ dunni bɛ daminɛ adamaden dala kuma de la n'aw kumana fasodenw ɲɛna fasoden minnu ka danaya y'aw lasigi nin kuma in ka kɛ tiɲɛ ye dɛ a kɔni bɔra diɲɛ bɛɛ y'a lamɛn i y'a fɔ n'aw ye photo in fana lajɛ document minnu n'u bɛ k'u kunkan kɔ fɔ nin document ninnu de dalen b'u jukɔrɔ fɛn fɛnɛ ka signe k'a la pour que ka tila ka file signe s'a ma aw minnu bɛ Facebook sanfɛ nin document ninnu de don a ko k'o ye 1400 personnes ta i b'a fɛ k'o kɛ erisama pour que mɔgɔw ka se k'u ka fiche sɔrɔ c'est très important a ka ɲi o ta yira o ye faransi dossier dɔrɔn ye dɛ faransi dossier anw y'a dénoncer mɔgɔw k'u ka courrier lata 10 000 courrier o de taara tile 4 kɔnɔ 4 jours consulat la yan o ni bi cɛ consulat mɔgɔw b'a dɔn dossier hakɛ min b'olu bolo 10 000 courrier tɛ de o double o de bɛ yen mɛ n'aw sera ka nin ta ka nin ɲɛfɔ nin ka bɔ a la o kɔfɛ a bɛna dɔ wɛrɛ ta o nafa ka bon dɛ an mago bɛ nin de la an mago bɛ nin dɔrɔn de la nin de b'an fana arranger a b'an fana mago tun bɛ nin de la problème ka résoudre mais a bɛ kɛ waati jumɛn kan aw b'a fɛ k'a daminɛ waati jumɛn de la aw b'a fɛ k'a kɛ an mago bɛ nin de la can bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ don o don a bɛ ka fara tiɲɛli kan dɛ don o don a bɛ ka fara tɔɲɔ kan dɛ oui aw ye min fɔ kumakan ɲuman de don kuma cɛ ɲuman kuma min a bɛ don hakili la kuma min a mɛnni ka di mɔgɔw ye mais kan waati jumɛn an ka question posa n yɛrɛ ko waati jumɛn aw b'a fɛ ka daminɛ waati jumɛn parce que bi m'a to don o don aw b'a fɔ ko ta don o don aw b'a fɔ ko ta an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a ye problème a y'a résoudre aw y'a fɔ cogo min na nin problème ka résoudre an kɔni bɛ nin fɔ dɛ an bɛ sa nin kan in kan dɛ anw y'o de fɔ bagabagali t'an bɔ a nɔ la foyi t'an bɔ a nɔ la mais anw t'an sigi tugun k'a fɔ ko aw y'a fɔ k'a labɔ télé de la ko parce que k'aw bɛna problème résoudre ko an k'an sigi k'aw lamɛn ayi o kuma tɛ yen dɛ ayi an bɛ bɔ an bɛ taa consulat la ka taa aw averti an bɛ bɔ ka taa manifester k'a yira aw la an ka dossier an mago b'u la dɛ ni an wulitɔ de ye dɛ ni an wulitɔ de min ma kɛ 2021 kɔnɔ 2022 o bɛ kɛ dɛ n'an ka dossier o ma sɔrɔ dɛ kabako min n'an m'a lamaga 2021 kɔnɔ 2022 an b'o kabako lamaga an ka hakɛ nɔfɛ parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko ɲɛnamaya yɛrɛ a sigilen bɛ sɛbɛn de kan surtout kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ jamana kɔ kan i ka diɲɛlatigɛ bɛ y'u ka sɛbɛn de anw bɛ jamana min kɔnɔ yan hali u ka wulu sɛbɛn de b'u la i ka dantanfɛn minnu b'u bolo yan sɛbɛn de b'u la adamaden kunturu maa minnu bɛ impôt sara maa minnu wolola jamana kɔnɔ ka mɔ jamana kɔnɔ ko sɛbɛn tɛ sɔrɔ olu la anw ka jamana ye mun jamana façon ye kuma cɛ ɲuman ni mɛnni tɛ o si t'an nafa kɛwale action ka acte posé an mago bɛ nin dɔrɔn de la foyi t'an ni mali état cɛ fo an ka hakɛ foyi t'an ni mali état cɛ fo an ka laɲini min n'an ka ɲɛnamaya dulonlen b'a la laɲini min n'an ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bɛ sɔrɔ a sababu kama n'o ye sɛbɛnko ye an mago b'o de la jamana ko kan yan dɛ sinon télé y'a fɔ ta radio y'a fɔ ta ni bɛ kuma fɔfɔla kɛ acte ka posé dɔrɔn a banna mɔgɔw ka fisew ka bɔ dɔrɔn ka di mɔgɔw commencera k'u ka fisew sɔrɔ 100 100 400 500 600 600 la fo 1000 ni ko dossier to min fana bɛ yen tugun aw ka tila k'o fana ta awa an tɛ dossier appeli to ye an tɛ manifestation to ye contre état
ante mitini to contre état ka sabu ka manga dossier soro jamais grand jamais on te no dabla tout on yo fo aya soro on pernende do avant ka boka kuma ne wode fo ngone vocal chaman chawma ka prévu chaman chama ka dabla chaman chawma semeni temene ni semeni ko nan aw yami fo adiarani mais alhamdulillah ni nyona bayri ga defo papa manyana gouvernement mi bes sebel labo oui aw ga dossier beta ni tasrafa munde beke papa jebe misasi lame awan silondo kan misasi la kono sininte siningene ta har na kera bi fana kadanya de antan sigi ka fuko kalo kele kalo fula kalo saba non parce que amena ka ulabe abeteme président de la république no e bandawe anno sigira ka kuma papa ka manyana bo ani premier ministre no e sukeli anno sigira ka kuma papa ka manyana bo mama bo kartinina kola ko mali seben kola anna be sigira enna e papa ka manyana bo diaspora kunga ngoka anfa utanfe amba utanfe ambalma utanfe antinju utanfe anyere fana wati do lanka ka nyere fe ko anka ka nyere fe ambe imposera minna minyanka responsable no e mali état de anfara kanka responsabilité ta anka de show kadi ni ndronde do anka de show kadi anta tourner kata roro ni an wuli tolade abena mi maw ambe wuli ka manifeste kayra jibela ambe ni kololo de kunanga état bolo anto dugo chela anto dugo musala ni fenyana bora ni na ko la fe manyana bo ni fenyana bora passeport ko la fe manyana bo ni fenyana bora mamnu be diaspora ka papa manyana bo anye dutigi demba tigudi anye balma tigi kabila tigudi ambe famille de udeta ambe kabila de udeta do de jigi dalemba anka na usigilo ndo kwa sarata alama dongodo obisega tamperdi ona ka tande awere kuma ka sabu ke saraka ma tamperdi fembe me diaspora mo ka femere tere olube tande perdi awma go be sa me ka kuma kan diman fo awnya doro ka tamperdi awma me olube ka avancer alama dongodo ambo de kololo na janfa kono ante sigi ka mo shi lametu amena ka kuma te kuma ya amma min fo bolite bolie amma min ke français ate j'espère que beya me beya ye tinyeta on ni eta chede awa tinye kele ate mali eta bolo dalu ya kelen tu bolo ka fo ko minye tinye u bolo on yore fo mayire de maka kire fen tumbala donata borata ye mo tura ni na ko keta eta ire jora ga responsabilité koro vient vrai que munu kunu autumbu la fasa ko tinyeta on bolo kunu autumbe munu defa olu yere ya yira malien de munu be jamana koka tinye de bolo de iga hake de donde akera chogo mi wode mabbe ana be kata ta chogo mi na wode mabbe a message menga bi on yere fo kuma kelen répéter o kanyi katanga lomba kelen tige ko wallahi o kanyi katanga lomba kelen tige mali tay laydu tawye de anti katinina de français drontre mali eta ye laydu tawye na tena se laydu bakelena munde nyara bora fui mais muyato problème a résolu eta magobe jama do de la image do de la o image te soro jamana koka krengre nyana français o image te soro ya harni eta kanga résolu problème résolu atena résolu oui ambe bolo ke ba kalama misazi be tuma conseiller ba tuma ambassade ba tuma on yere betla ka tuma iba fo ko way ku yaye mais magobe image hakemi na parce image de be kuma nango ko manifestation ma hakemi binu ya dossier fo o ma hakebe boa o te bo aw ko ko problème ka résolu iba fo temps quand soulager parce que yaye o dona ambora ka conférence ke kanga détermination nyira kanga hakeyira kanga gilaira kanga toroira kaira ka fo nyanguli tola de o madugo chela image madugo musolade ibora be kalama siza ibadu ka fo nyanguli tola de an fele ka wuli chugo mina ni kunu antumbe ka kele sugu min ke kele untede iko sisa anga fere nyini anga nunga problème résolu mais ya fo da de la ka sebinu ke ka image udi mais est-ce qu'avec a kewa nanya siki kulame parce que ya fo dala nanya siki kulame ko ya labo mali télé sola fem bayriga bebo télé so ina papara atebuise ka bwana la obe kele de ke masi tanga hake nyini ka dama masi te kele ka nola onye fo depuis mo be do ka fo ko malion de kanga kele ke ko munu be diaspora ka ko manga ka kele ke ngonga lon finde do ne de tunondo ne de dugunindo ne de benga kele ke kinga hake nyini chogodo mawrete ska kele nola Choche ni mankera ina auntia ambo fokajia. Kanala je kafo ye ni fode ni ta problème e résolé ni te kafo ko wa sini ube sini ngene. Watu jumende la ya fode meska bekewa. Ya fode est-ce que tien rede doa. Ni nyona keme fora tele la. Abete me ni nyona papier joli de bora olu yere ka ceinture nuka tampo bala. Jemu jamana weru ka se ka ataka kalanka laje. Responsable weru ka ta jamana koka
jamana wɛrɛw la k'a lajɛ k'a fɔ ko vraiment Mali état ye nin labɔ mais a ma lawaleya de malidenw bolo de an bɛ nin janfa de kɔnɔ ka sabu k'an yɛrɛ bolibaliya ye an ka bɔ an ka taa jɔ consulat da la an ka taa an ka meeting kɛ 14h jusqu'à 19h a bɛ meeting in bɛ kɛ le 18 de le 18 min natɔ filɛ nin kalo in kɔnɔ ɲa mɛn maa min o t'a la dɛ ɲa mɛn maa min o t'a la maa min bɛ groupe kan n'i sen ma se i na anw tɛ awa maa min yɛrɛ tɛ mata ye i na anw fana tɛ pour que i na anw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na n'i ka dossier n'i ka daluya n'i ka prévu ye si a kɛnɛ kan de minnu y'u ka dossier di problème t'a la mais n'i ma y'a kɛnɛ kan i kungo b'i yɛrɛ bolo anw y'o de fɔ minnu b'a fɛ fana ka don groupe kɔnɔ aw bɛ misa aw bɛ telegram de télécharger ka message ci ne ma telegram kan sinon n'aw y'a ci whatsapp kan a b'aw yɛrɛ ye ne tɛ maa jaabi whatsapp kan hali ni ɲɛgɛn fɔ ka lamɛn tɛ jaabi ne ko n ko telegram de a b'a ci telegram kan b'aw ladon groupe kan yɔrɔ ka jan o t'a la ni e yɔrɔ ka jan e nana n'i ka dossier o ni e yɔrɔ ka jan e mago b'a la i ka problème ka résolu e mago b'o la wa an ka bɔ an ka problème an yɛrɛ de don état bɛ décision ta pour que ka décision appuyer a bɛ dépend anw de la a bɛ dépend anw de la anw de bɛ bɔ k'a yira k'u avertir siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba cɛbakɔrɔ dan ye siɲɛ saba ye dɛ an b'o fɔ Mali état ye ka ban pewu an bɛ jamana ko ka san joli an bɛ k'aw deli k'a fɔ aw ye a y'a kɛ tan an tɔ ɲɔna maa dɔw de bɛ yen minnu bɛ kɛnɛma n'an y'aw avertir siɲɛ saba n'aw ma sɔn ni mɔgɔw ka problème ma résolu kɛrɛnkɛrɛnnenya France yan aw tɛ sigiyɔrɔ d'u ma n'aw ma sigiyɔrɔ d'u ma consulat an bɛ consulat kɛ sigiyɔrɔ ye dɛ maaw tɛ se ka to yiri kɔnɔ aw bɛ kilimu kɔrɔ kumaba fɔ la aw bɛ kilimu kɔnɔ décision ba t'a la décision min n'a tɛ se ka lawaleya non maaw bɛ yan sigiyɔrɔ t'u bolo dunta t'u bolo i ka baaraw tiɲɛna i magow sara i ni musow bɔra ɲɔgɔn kan i bɛ kasi denbaya farila ka bɔ ɲɔgɔn na kabilaw tira sinjiya farila ka sabu kɛ nina ko min ye aw tɛna anw nɛgɛn de anw y'o de fɔ de anw y'o de fɔ de ka nɔgɔ bɔ la de ko fila de don aw bɛ problème résolu minnu bɛ yiri kɔnɔ i ka bɔ yiri kɔnɔ ou soit baara bɛ dabila consulat kɔnɔ maaw bɛ yen kɛ sigiyɔrɔ ye yan'u fana ka jamana in papier sɔrɔ cogo la sɔrɔ cogo min ni ala y'a latugu ye don min na nin dɔrɔn de don a tɛ ti a tɛ jɛni mais an y'a averti ka kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la de maaw de bɛ yiri kɔnɔ dɔw ye maa dɔw lɔsiw fɛ yen hali sigiyɔrɔ t'u bolo dɔw n'u muso dɔrɔn de don mais i b'a sɔrɔ i ye kamalenkɔrɔ 2 3 olu de bɛ s'u fɛ yen ka sabu kɛ gɛlɛya y'u labɔ u ka so kɔnɔ i tɛ se ka so sara i ka papier bloquelen bɛ préfecture la n'aw bɛ problème résolu a y'a résolu n'aw m'a résolu consulat in bɛ kɛ sigiyɔrɔ de ye an bɛ nɔgɔ b'o la pewu consulat in kɔni an bɛ yen minɛ de consulat i b'u ka minɛnw bɔ yen mɔgɔw ka t'i si ye nin dɔrɔn de don parce que kuma in an mɛnna kuma musala fɔ la o an mɛnna kuma musala fɔ la o problème bɛ résolu a bɛ résolu don o don kuma ba de don don o don aw bɛ bɔ télé la ka mɔgɔw la nisɔndiya nin fana de tora Mali la parce que maliyɛn bɛ kumakan cɛ ɲumanin de fɛ ka tɛmɛ tiɲɛ jalan kan o ye dusutanya ye dɛ k'i yɛrɛ blufu ka sigi sɛbɛn joli de bɔra communication joli de kɛra aw ka problème bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan fɛn ɲɛnabɔra papa ka ma ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔnna joli de fɔra Mali hors thème la papa ka ma ɲɛnabɔ maaw tɛ to k'a fɔ ko siyɔrɔ t'u bolo yan ka sababu kɛ i ka hakɛ bɛ jamana de la jamana de b'o bolo u ka hakɛ la de anw tɛ dugu wɛrɛ dɔn an tɛ jamana wɛrɛ dɔn mais faransiya an tɛ karitiya détermination dan de don an b'an ka responsabilité ta an b'a ta an ka problème n'a ma résolu consulat bɛ kɛ siyɔrɔ ye yen tɛ ti yen tɛ jɛni an b'o averti an bɛ manifestation kɛ siɲɛ 3 de ka consulat mɔgɔw averti ka ambassade averti n'a ye a k'a lasaw ma de nin kuma bannen de filɛ nin ye a tɛ jani a tɛ ti mais a kan ka yen ka minɛ ka kɛ siyɔrɔ ye maa minnu bɛ yiri kɔnɔ ka sabu kɛ i bɛ yiri kɔnɔ ka sabu kɛ Mali état de ye an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna de an b'o de fɔ dɛ an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna de don o don a bɛ kɛ tan kalo o kalo aw bɛ sara million na million 2 million 3 dɔw bɛ yen a ba dalen don bana la furasɔngɔ t'a bolo dɔw faw sara c'est-à-dire mɔgɔw bɛ ka détruire de mɔgɔw ka ɲɛnamaya de bɛ ka nɔgɔ f'aw k'a dɔn n'aw bɛ Mali kɔnɔ Mali tɛ yan ɲɛ dɛ anw bɛ yan anw bɛ vini an ka sɛbɛn de an bɛ vini mun de passeport ni passeport t'i bolo jamana in kɔnɔ i ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ t'i bolo yan vie yɛrɛ t'i la yan an b'o fɔ ka nɔgɔ b'o la pewu ka nɔgɔ de b'o la dɛ n'aw y'a faamu ta a y'a faamu ten aw ye min fɔ Mali hors thème la an y'a lamɛn de mais k'a fɔ ko a bɛna kɛ o bɛ dépend aw de la dɛ k'a fɔ ko aw b'a lawaleya o bɛ dépend aw de la dɛ mais aw y'an ka responsabilité ta ka bɔ a la dɛ ni nin fana kɛra nkalon ye ko nin ma kɛ tiɲɛ ye ne t'a dɔn aw bɛ taa kuma jamana min denw fɛ n'u b'aw lamɛn tugun aw bɛ se ka jamana den jumɛn aw bɛ se ka maliyɛn den joli de lajɔ k'u la convaincu ko Mali faamaw ko ta Mali faamaw bɛ taa n'aw bɛ lamɛn
on est ministre alhamdu min bora kan kuma fa ne alhamdu sigira ya ka kuma ani alhamdu kelen sigira ya ka kuma consulat tira wati mina bolla kanaya kana ni ga papier bloqué ya ni alhamdu kelen tene ga prévu de bembolo de nete ngalon sira la de mentigila men ko daide adolia de bembolo ya min bene Allah taala ci bloqué ra chuko minna ka papier usebe kula tamali justice la nga prévu be de bembolo nga ambe nyogona matla nyogona halbi mentenda do yorola mais aw yore fo mamunu be jamana ko kaya ka baraw tisiga cinye ka sabubu ke nina min tantaye nina min mali yere te nina yere kungan kodon ka fo ko aw baka jamana don detri mbe ka me mo do la ko ay ko jamana wero mo be ta mali nationalité ta ku be ka boli mali nationalité no fe uli e confusion la la to de ni jamana den wero be ka boli ka ta mali nationalité ta e don be kasila sanjuli e don sebento lula e don be ka kule ni passeport ni jamana wero mo tarata ka fo ko e waso ko yoro mengo e kuma sulu dande yani maw ka boli jamana seben no fe on yere ka so folo mamunu be ka bola no fe ka tata aw ba di oluma ka sa o ke to ni sanga de kama sinon joro te barate ni barade do on de ba don ko ye barake ni joro de do am malien de munu be jamana ko ka on de ba do ka fo ko way comme mali sebe tiala aba on bolo ma were nyama na bo mali sebe fo e fierté de on bolo ngani nyam malu ya de on bolo on nya do mali sebe aw kare ndo ka di jamana were mo ma mais aw don ka detri aw do be sebe kon tanyala aw do be jamana munu ka ba on munu bu bolo wulu munu ni jakuma munu bu bolo ende sebe mbolo la de aba on je sebe la jamana were mo be bolo kana Nigeria ou Guinée Ivoirien Sénégalais ou Burkinabé oui ambeta mali sebenta aweta attaquer parce que eta min sigilendo toko kama eta min sigilendo jama kama eta min sigilendo doron kadon eta min sigilendo doro sidiri mbe herake kofe mawde men krefe mawde herakuye mbe herake jamana were deunde menyere deunde herakuye we mali eta irere tachukoye asimu awbe ko de sanzi anyan sike ka defayande ananka gelea o gelea anyan sike ka defaya me bika sera o kela no fe me bia no sera o kela ndebe ka sigide ka ko sanction ka taka bo malikande ono sera o kela ndebe sigi kan fola autumba na minna kunu an ka keleke ka sababu ke au ka tiana o joro kama me bi ono sera o kela ndebe sigilendo pour que sanction ka ta malika autumba na minna kunu ni abina so de mabbi ametami wati joli mo ko vaccine ko fembe la jelembla mo beta jigini jamana were de pour que kata malikono mo yuka komosi ni ka jogo kuntoen ka sabuke ambe son famo yesira minta katota sirafe na ona na be ka fa be ne yozoni sira o be na munde la sa mani tialite na o be na ka fa oni sira o ka kuma because sanction ka bom malika sanction on kuno kono on be sanction kono depuis sanction manade no sanction ere na normal afia da awma ngoyi lafia bade di awma na yo sanction ta ka boy abuna baraki ni sira o ka la nyini dio sira o ka hakilna parce que hari carte d'identité biométrique mi mera dla abega foko nina ko be dabla ay tiya fo doni sa kuma nunu kono sa nina ko tena dabla o carte d'identité biométrique mi dla ni données jume o en araveki min kera nina kama o araveki données o de be yere makka do carte d'identité biométrique ko nana nina ko bana nina ko mabon donc nina be ka passeport de kono mais ni c'était problème est-ce que kabe résolu wa est-ce que kobe ka yelema wa est-ce que abela tele wa ka usiyo na ya soro aw ya kuma fo be ka fo kalo kele kalo fo la wotere aw ba fe kata beni élection de on ka papa ka élection ko la on be ka nyere nyini de mami ka dunta tableau shiro tableau obe monde fo présidentiel obe monde fo politique koy on be ka nyere de nyina on te politique ko kele la de anga hake dama ya francia on yo de fo ka jiya ante état contrôle la aw hal nando na état contrôle la ando na état contrôle la nanga hakedi ambo de foka jiade pati mo be sa do anga papa tola asmuka problème résoudre na ka minijiro nin kuma ntambuze ka bwan nola nin kuma ntenni sondia da omma ni sondia mimba nyina ka keleko mimba mbonga hakilna ka onyo de vani hakilna kela mbeni no fede na surante balola ube ni sewere tanye parce que ma danyi se durande ni sewere tanye obe famu nante balola obe famu mais ni problème ay ni tabala normal ni tabala onyo de fo on te to kenema ka konsila mo to kilimu ko o ngalondi ka konsila mo to bara la konsila kono ambe yenke sioro de ye ka sabuke ne ambora so kono anga bara de tiana i tian sababu ye jonye mali eta amake progrès ko amake ziji ko amake président ko amake ambassadeur ko amake consul ko ni tiali mpela jere awde nodon abora awde fe kana tout ça on aya awa awde be ka problème fona résolu mais awte ka résolu ka sabuke muye
an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an y'a mɛn mais mɛnni dɔrɔn an y'a mɛn de mais an m'a faamu de ani kɔni y'a mɛn aw bɛna problème résoudre parce que an tɛ waati dɔn a la o waati jumɛn anw bɛ bɔ ka manifester anw bɛ bɔ ka taa meeting kɛ consulat da la an tɛ tiɲɛli kɛ an tɛ fɛn wɛrɛ kɛ an b'aw avertir an ka dossiers kana n'an ka dossiers mana consulat ka datugu wala ni aw tɛ se ka yen datugu a ye yen d'an ma an ka yen kɛ siyɔrɔ ye kuma bɛ nin de kan dɛ an b'a kɛ siyɔrɔ ye an tɛ se ka to falon la jamana ko ka tende ko jamana sɛbɛn nɔfɛ mali sɛbɛn nɔfɛ jamana wɛrɛ dun bɛ ka boli ka taa mali sɛbɛn ta e denw bɛ jamana kɔ kan olu tɛ ka sɛbɛn sɔrɔ mais anw ka jamana ye mun jamana façon ye kɔrɔtaw ɲɛna anw bɔra sanfɛ de ka jigiya an ma bɔ sanfɛ ka jigi anw ye malidenw de ye komi aw ye malidenw ye cogo min alihamdu min filɛ nin ye ne de bɛ consuliw sigi jamana kɔ kan ne de bɛ ambassadew sigi jamana kɔ kan depuis e ka kɛ nin ɲɛmɔgɔ ye ani bi cɛ maliyɛndenw ma hɛrɛ sɔrɔ i ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ye maliyɛnw ka hɛrɛ filɛ dɔrɔn i ka rapatrier dɔrɔn i ka t'u kunbɛn a banna nin dɔrɔn maliden jamana foyi tɛ yen min bɛ e ka mara kɔnɔ ko ambassade bɛ yen ko consul bɛ yen min ye hɛrɛ sɔrɔ e tile kɔnɔ a tɛ yen a tɛ yen wallahi billahi jamana tɛ yen ko malidenw bɛ vie yen k'u ye hɛrɛ sɔrɔ e tile kɔnɔ ko ka passeport sɔrɔ ɲuman na ko ka ninakɔ ɲɛnabɔ ɲuman na san joli e sigilen bɛ mɔgɔw kun na e tɔgɔ ye alihamdu ye o y'i tɔgɔ de ye o yɛlɛmana ka kɛ malheur de ye anw maliyɛnden minnu bɛ diaspora kan o yɛlɛmana ka kɛ tɔɔrɔ de ye anw de don mali faamaw la teri tɛ anw na ko anw mago b'an ka hakɛ de la parce que anw de b'u sara aw sigilen don anw de kama teriya ko tɛ teri min b'i mago sa teri min b'i ka vie détruire n'anw kulera anw kan ka ɲɛsin anw minnu ma n'aw kɛra anw ka ɲɛnamaya tiɲɛbaga ye ah mais o bɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ transition k'a ka responsabilité ta i ka nin résoudre anw yɛrɛ fo minnu bɛ diaspora kan n'aw y'an ka problème résoudre an bɛ ɲɔgɔn bolo n'aw m'a résoudre fana an tɛ ɲɔgɔn bolo dɛ k'o fɔ an bɛ kariya ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ maa min sigiyɔrɔ t'a bolo maa min tɛ baara la maa min ka dunta t'a bolo fo maaw b'a sɔrɔ o capable don ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ dɛ o capable don ka ko kɛ ko min a t'a si dɔn maa min ka baara tiɲɛna i n'i ka denbaya farala ka ban i n'i muso farala i n'i teriw farala i n'i denw farala e bɛ yiri kɔnɔ i denw bɛ kulela i musow bɛ yiri kɔnɔ nin kɛcogo la k'a fɔ aw ye san joli maliyɛnden minnu fana bɛ yen n'u bɛ kalanyɔrɔ la fana i sera c'est-à-dire a mɔgɔ joli de sera ne ma association ɲɛmɔgɔ joli de sera ne ma maliyɛnw b'olu bolo yen i b'a fɛ ka t'u ka titre de séjour retiré préfecture la mais problème ye min ye mali passeport tɛ sɔrɔ n ko nin ye kumasulu de ye faransi an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ ne m'o de fɔ aw ɲɛna hali o don discours ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko a bɛ ka fɔ aw ye cogo min k'a fɔ ko faransi de b'a an ka nina ko source la a bɛ tan ko nkalon de don min bɛ faransi t'o de diya aw ye faransi kunkan ko ye min ɲa a kɔ la olu nɔ ye min ɲa a kɔ la mali état t'o expliquer aw ye dɛ mais media minnu bɛ bɔ état tɔgɔya la o ye faransi de y'an ka passeport kɛ tan faransi de y'an ka nina kɛ tan n terikɛ aw tɛ tiɲɛ fɔ dɔɔni an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɔɔni sa ni faransi de don aw bɛ se ka nin corruption kɛ ni faransi de don aw bɛ n'aw jɔ maliyɛndenw ɲɛna ka na bɔ mali RTM la k'a fɔ aw bɛna problème rectifier i ka da la faransi tɛ anw de b'a dilan an ka jamana kɔnɔ k'a ci ka na a y'a don carte kɔnɔ a y'a don kɔku kɔnɔ point a source ye an yɛrɛ de o kɔku ko min bɛ yan passeport ko la problème b'o yɔrɔ de kan o kɔku ko min bɛ yan min ye nina ko ye problème b'o yɔrɔ de kan i ni faransi cɛ mali ni faransi cɛ nin fɛn fila in dɔrɔn de don mankan de bɛ mali ni faransi cɛ mais fɛn min ye dossier yɛrɛ kɔnɔna ye o tɛ faransi ta ye dɛ o y'an yɛrɛ de o ye mali état de ye dossier bɛ traité mali de kɔnɔ a ba dossier bɛ yɛlɛma mali de kɔnɔ a ba dossier bɛ juger mali de kɔnɔ dossier fɛn bɛɛ bɛ kɛ mali de kɔnɔ fo k'a ci e ma dɔrɔn imprimer dɔrɔn i k'a dɔn nin kɔnɔ a banna nin dɔrɔn de don olu yɛrɛ m'a kuma fɔ sisan olu yɛrɛ ma bɔ sisan k'a fɔ k'u bɛna correction kɛ olu ma bɔ sisan k'a fɔ k'u bɛna corriger kɛ n'a bɛ faransi bolo a bɛ se ka kɛ bi wa n'a bɛ faransi bolo olu bɛ se ka bɔ k'o fɔ bi wa an t'an yɛrɛ ɲininka hɔrɔnya la an k'an yɛrɛ ɲininka tiɲɛ kɛnɛ kan fasojɔ kɛnɛ kan danbe kɛnɛ kan ne bɛ min fɔ aw ye n'aw bɛ da la a ye da la dɛ n'aw tɛ da la ne ka hɔrɔnya tɛ n permettre ka nin sigi ka kuma cɛ ɲumanin fɔ aw ye a tɛ faransi bolo min bɛ faransi bolo o dɔnnen don n'u t'a fɔ aw ye ne y'o fɔ ka tɛmɛ min b'a ni faransi cɛ o dɔnnen don ni na ko yɔrɔ la ni passeport ko yɔrɔ la o dɔnnen don dɛ mais données bɛɛ lajɛlen bɛ mali yɛrɛ de bolo mali état olu de bɛ se k'a yɛlɛma n'u ko si ye nin ye o de dɔn n'u ko tan tɛ ten an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna i kɔni ko faransi a 1400 dossiers i b'o de ta 1400 personnes k'u ka problème résolue
i y'a la bɛ kɛ waati jumɛn wa e b'i sigi k'a lamɛn wi y'a nɔ ye nin fɔ i bɛ nisɔndiya i bɛ taa min i b'i kan kari de ya waati de fɔra la nisɔndiya fu la i bɛ bɔ de ka taa dossier appuyer i bɛ bɔ de an tɛ taa ɲɛfɔ tugun problème ressource dɔnna an bɛ taa de ka ɲɛfɔ ɲɛna n'an ka dossier mana yanni ni waati cɛ an bɛ ka kangari da u ye dɛ siyɔrɔ ta anw bolo an mago bɛ siyɔrɔ la yan dɛ consulat y'an baara de ye siyɔrɔ de don an tɛ yen jan dɛ mais i ka fɛɛrɛ ɲini dɔrɔn minɛn fɛn fɛn bɛ yen k'u bɔ yen n'i y'a mɛn i bɛ dossier dilan i b'a dilan maa minnu kama o ye de k'a fɔ olu dossier b'olu la ni dossier tɛ mɔgɔw la sisan mɔgɔw ka yen kɛ siyɔrɔ ye avant que dossier ka ɲini ka k'u la kuma ye nin de ye jamana wɛrɛw a bɛ ka dossier di jamana wɛrɛw ma a bɛ ka nationalité di jamana wɛrɛw ma Mali nationalité di jamana wɛrɛw ma aw denw bɛ kasi ni bu ni bɛɛ la aw denmusow bɛ jamana ko kan i bɛ kasi ni bu ni bɛɛ la i bɛ kule 12 bɛɛ lajɛlen na dɔw bɛ t'u jɔ sarakaminɛ dɔrɔn de la métron daw la mais nin bɛ faamuya cogo jumɛn de la ko jamana wɛrɛ bɛ boli ka waso bɛ k'a fɔ k'a bɛ Mali nationalité da ko jumɛn de la an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ yan maliyɛn tɛ maliyɛn dɔn de yan yɛrɛmajamu fu yɛrɛmajamu fu an b'o de dabila an b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔ sécurité la i ye baara kɛ sécurité la ni maa ma ko i ma baara kɛ i ye hasidi de i ye kafiri de i ye baara kɛ o yɔrɔ la mais à part de sécurité mun de kɛra mun e ɲɛ bɛ fɛn jumɛn de la Mali kɔnɔ ko a kɛra kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ jamana kɔ kan ko a kɛra jamana min kapitali a bɛ bɔgɔ bilenni an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n y'o de fɔ sa n ko an kana ɲɔgɔn dafa ni da ye quoi an kana an ka jamana jɔ ni da dɔrɔn ye quoi fo acte ka posi kɛwalew ka ye a n'o ka ye o de nafa ka bon ɲɛ nin ye nin bɛ n bolo nin tɛ dɛ i ye acte min posi sécurité ko la bɛɛ y'o ye o tɛ ko dogo ta ye o i bɛ ka baara min kɛ sécurité la est-ce que o dogolen de bɛ cɛ la hali kafiri b'a dɔn k'a fɔ ko i ye baara kɔ la min ye min ye o y'o ye cɛsi jamana in y'an bɛɛ de ta ye n'a tira an bɛɛ de b'a kɔlɔlɔ kɔnɔ wa n'a jɔra a ka d'an bɛɛ ye maa si tɛ se ka maa si bɔ jamanadenya la mais bɛɛ bɛ kɛlɛ k'i ka manière de la k'i ka hakɛ ɲini kuma bɛ nin yɔrɔ de kan bon à part de sécurité dawuya jumɛn de b'aw bolo prévu b'u bolo ka kuma prévu tɛ cɛ bolo a tɛ muso bolo jamana kɔnɔna mɔgɔw bɛ tɔɲɔ la jamana kɔ kan mɔgɔw bɛ tɔɲɔ la ka sabu kɛ minnu bɛ jamana kɔ kan hɛrɛ min kan ka kɛ jamana kɔnɔna bi o hɛrɛ tɛ ka sɔrɔ o basigi tɛ ka sɔrɔ i bɛ se ka furakɛ cogo dɔ la i bɛ se ka balo sɔrɔ cogo dɔ la pour que hali n'a sɔrɔ i tɛ baara ɲɛnama la mais e k'a lajɛ kɛ e yɛrɛ ma baara kɛ fɔlɔ fɛn tɛ e kun e bɛ se ka mun de ɲɛ maliyɛnw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ papa ka i tɛ se a ye problème résoudre 1400 dossier in ka ca ni nin ye i bɛ nin sigiyɔrɔma 6 de fɔ mais aw ye min ta k'a fɔ k'aw b'a kɛ n'aw y'a fɔ Mali hors thème la an sigilen don k'aw kɔnɔ dɛ an ko kalo 2 tɛ kalo 3 tɛ maa dɔw bɛ yen bi hali n'olu y'u ka sɛbɛn sɔrɔ bi olu tɛ se k'u ka baara yɛrɛ récupérer i b'a dɔn a kɛra jigilatigɛ dan ye jigilatigɛ dan de don wallahi maa dɔw bɛ yen bi hali n'u ka passeport donn'u bolo bi i tun bɛ citation fɔlɔ min na i tɛ se k'o sɔrɔ tugun wallahi i tɛ se k'o sɔrɔ maaw tɔɲɔna yan dɛ aw hakili an bɛ kuma an kunfɛ de parce que maaw bolo an bɛ ka kuma an mɛnna ka kuma n ye fatu ni lagalakatɔw de an bɛ ka kan kunfɛ de mais État b'a dɔn an bɛ prévu min ci État b'a kalama an bɛ min fɔ i b'a lamɛn mais ɲa t'a jama de la or que a jama bɛ yen oui 1400 personnes e k'a lajɛ dɛ 1400 personnes e de la k'o ye manifestation na fɔlɔ i to ye e n'o ka bouger ka t'i jɔ consulat da la dɔrɔn an tɛ manifestation kɛ siɲɛ 2 tugun wallahi an t'a kɛ siɲɛ 2 dɔ se k'o problème bɛ résoudre État dan ye ka kuma de ka mɔgɔw hakili suɲɛ yala an bɛ se ka temps di ninnu ma wa an bɛ se ka temps d'an yɛrɛ ma wa pour que ka ninnu la avancer ni da ye ani kumakan cɛ ɲuman ye i bɛ bɔ ka kuma tan dɔrɔn a banna i bɛ bɔ ka kuma ta ka image bila wa État yɛrɛ de y'a bila ministre yɛrɛ de y'a bila ministre ye jɔn ye jɔn de don e ka baarakɛla tɛ yan a kumana de mais est-ce que a ye acte de posé yan a kumana de mais est-ce que a ye baara de kɛ yan baara ma kɛ o État mago b'a ka intérêt de la o n'e bɛ sa i tɛ ka papa ka t'a la e de bɛ kɛlɛ kɛ i ka hakɛ nɔfɛ État tɛna ye hinɛ minɛ o e yɛrɛ de bɛ i yɛrɛ hinɛ minɛ ka wuli k'i ka kɛlɛ kɛ i ka hakɛ nɔfɛ olu bɛ sara t'a la ma donc o de ye k'a lajɛ 100 200 300 i bɛ ka sara ta an bɛ kule la an ye vidéo hakɛ min kɛ a ye don page kɔnɔ dɔrɔn k'a lajɛ nin nana ko in dɔrɔn problème kan i bɛ ka kɛ minnu ye olu bɛ min aw bɛ min kuma bɛ nin yɔrɔ de kan hali min fɔra n'aw ma ye a bɛ dɔ bɛ bɔ a la ne de y'a fɔ aw kana haraw yɛrɛ sigi dossier hakɛ min fɔra n'u ma mɔgɔ sɔrɔ manifestation kɛyɔrɔ la ka n'i yɛrɛ sigi i bɛ image dɔrɔn de lajɛ an tun ko nin dossier a y'a diminer ta wallahi billahi i b'a diminer
il va diminuer tant donc on tungo ko ni me anya be image mi na moninte mais c'est vrai tien bubolo na nyu do fo eta yanga do fa nyere kwa tia koko e ko ima ko kanyi ete wuli kamina blamina e ko ga problème ka résolu ete buise ka buyi no la ki dalento nyana bo chugo tolo ikoni kumana France ka kengre nyana anya sige kelera ni ame anya be jamana jumende la minya keleke ni na ko la jamana jumende be ateo France de be ka ke internationalement to sigilendo wo sapo ko no doro ko lube kelela isigilendo doro ko lube ta nare ame no ngede iyeni fo anye kelere kia be to yala imani nkeo anye kelere kia be to yala a part de France jamana jumende keleke ateo angana no ngede urga kololobe Italie, Allemagne, Turquie, Espagne kololobe nimbela. Mais où ça peut te keleke yore, Telegram te keleke yore. Oui, ka business ki kere fo te keleke yore. Kele de ka eta kele ambe ka loi de kele, ambe ka loi de attaquer parce que loi kele be ka sara on de kama, o loi kele be ta on de kama. Sinon ni relation personnelle de do, relation bambela ka do wodo kono pour que kanga affaire ou gérer. Mais on y be ka eta kele. On y a une loi attaquée, que l'on t'aide. Faut me recasser la numéro femme. Donc on a une loi de quelle loi est sérieux minta. O sérieux kayelema kake fabriquer kanyesi mali doma. Mais au tenya ka odo golento wosa pour qu'on a de au tanya ka odo vocali chilade. Au bebodi. Imagine kaye. Nindedo. Au bebodi imagine kaye. Loi be sans étendre. Ngantonyo na wosa pour qu'on a Antonio na Telegram ka. Ou tantene bolone rogaja. Loi be sans kama. Hein? Luaka sanze kama mabba kele mbe Telegram ni WhatsApp ko na ko abolo ka fo ku be la media luabe ele mayor meno be la media ite buze ka tayoshi ngu siraw de be sira munu be temu fe pour que ka loi kele siraw de be sira munu be temu fe manifestation na ku animitini na ku tefemere pour que e ka don ka fo intention mi bi ga jamana don ko kololo mi ni toro mboka e ko ete boka e ida ya faden sa wala de an ka foi matun mais dossier mi fora e bi se ka dogo ni dossier la ka sabu ke image mi nyera aneka dossier yero koro jonde magosara ere magosara e kon teni jotu ka go parce que ku kumana e mago be image mi no image mayo malien be ka bo akrengere na mun be français anga ta consulat dalade anta femere la ambeta dossier de appuyé amma wo bala o ye hake mi fo kadla ka dama akatla ka to fanata akatla ka résolu amma go be nindila ma ba ki mebe jamana minna jamana ko ka krengere na français ni problème ba bela basically no ki daele abe mali fe katime jonka abe mali suteni katime jonka ani mali de nyakanga to na manga angalondi ni we fen ke dien mo wero yi ni dien fen mo wero ye jamuno jamuni da malika fufula gide nonde fu mali do nyere ka mali majam mali do nyere ka don ku yere do mali denye ni ame ko mali kura teta jamana kura ko jamana kura e munde o ya soro den kura munun ba kono den munun tonyona mo munun ba kono nu doguna nu balulu ka hakela ku ka hake récupérer ka duma ni de to ko mali kura ngam mamunun be ku ka hake ni depuis mali korola ka kasi mali korola ka mali koro kele kana mali kura konana ko mali kura ko ele mabesi ga kala ka soro mamunu ye demunu be jamana ko ka haketo wi o demunu be jamana ko ka dongo de be bo de ka meeting ni manifestation ke fo ite ga ele mo lu kunga ngola ko mali kura yoro jme mali kura eta femi yanga sorasu ye yele makura dono oluka kodela a part de sorasu yele makura ke roshi diaspora compte. Il m'a pas vraiment de diaspora kungangola. Voilà. Anga teni tigu yelema kura dona olu de tabolo la. Olu de ye kele chogola ano olu de yelema li chogola. No temenen ko fe munde be mu yelema kura be saka yelema kura nyene iranela. Ateo minte o te nko ante nyoko musala de. Minte o te ambe mako mena ni negeni ni jamfa de kono. Anfau ni mena ni de kono ni ko tandura abi abana nyeta ye anote ye. Ngalonde do. Nantorata anga jamana yi ateta yoroshi mimbe ka ke jamana to la benya bala ko dugo tate ni elema dona sécurité la o malien cedri ikera mal de nyuma make mal de nyuma yo o be ka fierté de sécurité ni elema dona lo e be ka fierté de mais sécurité
sécurité yɛrɛ sigi kun ka ɲɛ mun de jamanadenw ni y'a mɛn k'a fɔ sécurité jamanadenw ni jamanadenw tɛ yen kɛ sécurité b'a k'a yɛrɛ la sécurité bɛ k'a yɛrɛ ma ten mais non an tɛ fɛn min ye Tombouctou ni Gao ni Santiri an tɛ marché contrôle la nka jamana bɛɛ tɛ se k'a ɲɛsin sécurité dɔrɔn ma o ye nkalon de ye an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o ye nkalon de ye administration tɔ bɛ mun baara kɛ administration tɔ bɛɛ fana bɛ sara de ta ten dɔrɔn k'a fɔ an bɛ sécurité ko kɛlɛ de la o bɛ ka bɔ sira min fɛ maa bayirika de bɛ ministre joli de bɛ min t'a kalama hali a tɛ sara u la yɛrɛ mais i sigilen don olu yɛrɛ sigira poste min kama pour que ka baara min lawaleya i tɛ k'o lawaleya mais don o don i bɛ taa kumakan duman fɔ président ɲɛ oui nin bɛ ka avancer nin bɛ ka avancer papaga ma avancer jamana ko kan papaga i m'o kɛ diaspora ye diaspora kunkan ko la jamana ci tɛ yen ko avancer kɛra ye nin nina ko ni nin passeport ko la don o don an bɛ jigin kɔlɔlɔ ni tɔɔrɔ ni ɲani de kɔnɔ don o don an ka ɲɛnamaya bɛ détruire an bolo de don o don dɔ de bɛ fara an ka dusukasi ka jamana ko kan yɛrɛma papaga ma k'o la papaga mais o bɛ la diaspora y'a to ko kan ka transition in dɛmɛ ka to ko kan sanction min bɛ jamana kan k'a kun degun ni tɔɔrɔ ni ɲani kɔnɔ oui ni saraba anw ni état cɛ état tɛ se ka anw sara anw ye min kɛ état ye anw ye min kɛ gouvernement an ye min kɛ faamaw ye faamaw tɛ se k'o kan ye non i tɛ se anw de y'an to papier comptanya la yan ka transition in soutenir mais transition nalen ni bi cɛ a ye mun de kɛ anw ye papaga an y'a kɛlɛya ka tɛmɛ mais o bɛɛ la gɛlɛya nana an ko ni gɛlɛya nana an t'a dɛmɛ mais o gɛlɛya nana maa t'i faso labila maa ye an jɛra ka se k'a dɛmɛ o kan ka jugu wɛrɛ kana don yɔrɔ sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'a si hali bi olu de sigilen do de an bɛ k'a kɛ tan de an bɛ k'a kɛ tan cɛ jamana bɛɛ tɛ se k'i ɲɛsin fɛn ma sa voilà kɛlɛkun yɛrɛ kɛra daluya minnu kama filɛ CEDEAO ko a labanna cogo min na filɛ a filɛ kɛ cɛ min ye min ye o ye ne ye nin fɔ walahi siga t'a la tiɲɛ bɛ segin ka n'o kɛlɛ de ma o tɛ juguya kuma ye dɛ san kɛmɛ i b'a kɛ mais laban ye min ye o donnen don siga foyi t'a la siga foyi t'o la yan'o cɛ an bɛ kɛlɛ kɛ tiɲɛ kan quoi o de ɲɔgɔn tɛ bi tɛ o bi dɔrɔn tɛ denw de b'u bolo balimaw de b'u la sinjiw de b'u la mais i taa cogo i kan k'a dɔn a kan ka kɛ cogo min na i kan k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ min ye ko kɛ parce que ani CEDEAO tun bɛ kɛlɛ la bi a bɛ cogo di olu de ni CEDEAO bɛ bɛnbɛn bɛɛ la a man di anw ye bi sanction ka bɔ Mali kan a ka di anw ye de an ka t'o kɔnɔ ka taa an n'a delila depuis nin sanction mana an bɛ sanction kɔnɔ an sanctionnen tun ye an ka jamana ɲɛmaaw de bolo kɛrɛnkɛrɛnyana faamaw olu ye anw sanctionné depuis nin sanction tɛ dɛ anw bɛ degun kɔnɔ depuis diɲɛ ka degun tɛ an ka jamana ɲɛmaaw bolo an ka faamaw bolo i man don jamanaden ye aw b'a y'an bali jamana sɛbɛn na ka biyan ka o kan kan mais anw y'an t'a fɔ ka bɔ a la dɛ faransiyan dɛ a y'an ka dossier labɔ aw k'o di n'aw m'an ka dossier labɔ k'a di consulat ambassade ani alihamudu min ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye aw de ye responsable ye de aw y'a mɛn dɛ an tɛ bɔ an ka sisow kɔnɔ k'a fɔ an bɛ taa dayiri kɔnɔ de ayi an bɛ consulat kɛ siyɔrɔ ye o siga ka bɔ bɛɛ la a ye nin vocal in ta ka taa n'a ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ baaraw de tiɲɛna an bolo yan k'an ka carte séjour bloqué san 5 an ka carte séjour b'an bolo san 10 titre de séjour b'an bolo ko jamana kan bali sɛbɛn dɔrɔn na jamana kan bali passeport la ka sabu kɛ jamana ye an ka bɔ sisow kɔnɔ ka sabu kɛ jamana ye baaraw ka tiɲɛ ka sabu kɛ jamana ye an siyɔrɔ ka balana an siyɔrɔ laban ye consulat ye dɛ an siyɔrɔ laban ye consulat de Mali consulat n'aw t'a fɔ o ka kɛ an y'an ka dɔnniw d'an ma an k'an ka passeportw kɛ kumasulu dan de don dɛ kumasulu dan de don ni kumasulu min don aw de don dɛ anw tɛ dɛ aw de don aw de bolo bɛ jamana sɛbɛn nɔ ni maloya bɛ bi o maloya bɛ Mali yɛrɛ de kan e denw bɛ kule la aw bɛ yɛrɛma jamu la a bɛ ka o jamu côté dɔ la ko a bɛ taa n'u kumana i b'a fɔ ko non ko Mali ye sankolon de ye sama ka n'i tagama a kan quoi mais non c'est faux c'est faux ouais c'est faux a fɔ maliyɛn ye n'a b'i ma jamu k'i ma jamu tiɲɛ kan de i ma min kɛ kana sɔn a k'i ma jamu o kan de parce que maliyɛn tellement que maliyɛn bɛ tugu ko k'i mago de sa o kun ye jumɛn de ye i bɛ lakali sugu dɔ de da i ka lakali min yɛrɛ a tɛ se ka kɛ yɛrɛ hali a tɛ don hakili yɛrɛ la i b'o fɔ i b'o da i la e dun b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ
min yo an te melekew ye an te jinɛw ye ani adamadenw de an mago b'an ka hakɛ la eta te meleke jinɛ te i tɛ nɛgɛ ɲimi i sigilen don anw de kama i kan ka hakɛ d'a ma nin dɔ la an mago bɛ nin de la cɛ an bɛɛ de ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na dɛ eta ni population bɛ tan de an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na dɛ aw bɛ place surtout alhamdu kɔni nalen ni bi cɛ mun de kɛra a bɛ se fɛn fɛn na ka mɔgɔw ka papiers de bloquer a bɛ se fɛn fɛn na ka kɔlɔlɔ de lase mɔgɔw ma a bɛ se fɛn fɛn na ka mɔgɔw rapatrier nin dɔrɔn e k'a lajɛ o dɔn na ye video min kɛ a ye sifuru hakɛ min fɔ i ye mɔgɔ dama min rapatrier n'o taara o kunbɛn ne ka baara kɛra nin de o tɛ Mali yɛrɛ nafa o tɛ jamanadenw yɛrɛ nafa ka mɔgɔw rapatrier dɔrɔn ka taa oui e mago b'o dɔrɔn de la ni y'u ka rapatrier ka kɛ tan darikɛ jamana de ma k'an sago ye sa aw bɛ mun fɔ an ɲɛna an b'a mɛn fɛn de bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ t'a dɔn fɛn tɛ Mali kɔnɔ papaga tɛ Mali kɔnɔ papaga jamana in ma dilan sécurité ça va aujourd'hui ça va sécurité mais à part de sécurité mun de bɛ foyi aw b'a dɔn aw bɛ quartier minnu kɔnɔ aw bɛ yiri minnu kɔnɔ kalan tɛ foyi tɛ papaga ma yɛlɛma i bɛ k'a fɔ k'an ka kan yɔrɔ jumɛn fɔlɔ an y'o de fɔ an ye nin bɛɛ fɔ ka tɛmɛ mun de bɛ ka yɛlɛma cɛ maa tɛ k'i yɛrɛ ye fo i ka so i yɛrɛ ye de non i tɛ k'i yɛrɛ ye fo aw ka bɛn de an dun tɛ se ka bɛn dɔ mago bɛ jamana sɛbɛn na a y'o bali ko Mali kura o ye nkalon de ko an ka bɛn an tɛ bɛn o kan de ka dɔ ka hakɛ minɛ ko an ka bɛn o ye nkalon de fanga kɔrɔ min tun b'a ni fanga kɔrɔ cɛ parce que a y'an bala an ka hakɛ la o kɔrɔ yana ni différence ye de o de nana ni farafarali ye awa n'o fanga kura min bɛ bi n'o fana nana k'a fɔ ko wayi ko aw minnu bɛ aw bɛ kule la n tɛna ni aw ka sɛbɛn ɲɛ n t'aw ka problème résoudre bɛn bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛɛ bɛ ka taa min an tɛ taa yɔrɔ si loi min bɛ a y'a ta ka bɔ yen loi sigilen don anw de kama awa nafa t'a la ni loi sigilen don anw de kama maa minnu kan ka minɛ o loi sababu kama a taara olu bila police de la bi n'u bɛ ka baara kɛ a ye loi in ta ka bɔ yen sariya min b'a yira k'an yamaruya an ka sɛbɛnw ka d'a ma a ye bolo sariya de kan dɛ an b'o de fɔ dɛ jɔn ma minɛ fo n ye karisa tɛmɛtɔ ye e de minɛna ka datugu n ko Mali ye nin de ye jɔn minnu taara n'u y'u labɔ mairie kɔnɔ dɛ o de ye jamana in cibagaw ye ka t'u bila police so kɔnɔ dɛ awɔ kelen ninnu sariya ma fɛn min k'olu la sariya tɛ se ka papaga ka aw la en contraire sariya yɛrɛ tɛ se ka fɛn ka aw la e t'a siɲɛ e ka tampote e ka foyi tɛ darike ko ninnu bɛɛ dɛ o de y'a to e ta ye mɔgɔw sara k'a kɛ fɛn bɛɛ la pour que kana aw ka tiɲɛ yɛlɛma k'a kɛ nkalon ye n y'o de fɔ n ko an bɛ yan min ye tiɲɛ an b'o fɔ yan de a b'a tiɲɛ bɛna bange de a tiɲɛ bangera de a da bɛ to jɔn na fo n'a da tora aw la de aw minnu bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ an minnu bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ anw de bɛ wuli ka jɔ kɛ an ka hakɛ ka d'an ma aw bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛ nkalon an ka hakɛ ka di an mago bɛ passeport la an mago bɛ an ka nina corruption ka kɛ i ka d'an ma parce que an bɛ jamana kɔ kan de oui an kan ka kɛ nin kɛcogo de la fɛn fɛn bɛ faransi welelen dɔ de ci fara muso kan Mali consulat bɛɛ b'a fan dɔn le 18 samedi k'a daminɛ 14h fo 19h an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ maa si tɛ taa maa si kama bɛɛ bɛ t'i yɛrɛ kun de ye kama bɛɛ bɛ taa représenter ni yɛrɛ de ye banna maa si tɛ taa ni 24 kama dɛ maa si tɛ taa Kasimu kama maa si tɛ taa Diop Sila kama maa si tɛ taa madame la présidente kama bɛɛ bɛ t'i yɛrɛ kun de kama jama min mana ye o jama de bɛ ta ka baara kɛ n'a ye a banna ka nɔgɔ bɔ la pewu hali eta yɛrɛ b'o dɔn o jama kelen i ye dossier fɔ mais an b'a fɔ nin jama de bɛ yan fɔ bon ce n'est pas la peine an ka nin to an ka nin hakɛ ta a banna nin dɔrɔn de don ni min y'i sa tant pis kana lajɛ i ye nin ɲɔgɔnna 100 fɔ ni ɲɔgɔnna joli de vocaliw b'an bolo ni ɲɔgɔnna joli de communication tɛmɛna n'u cɛ papa ma ɲɛnabɔ ni y'a mɛn distance i k'a fɔ e yɛrɛ ni responsable min sigira ka kuma ɲɛwɛ ko in ma yɛlɛma o la ka taa labɔ tele la o de b'a yɛlɛma o t'a yɛlɛma o aw bɛ wuli ka jɔ de kɛ ni kana mɔgɔ si moral cassé ou ka non ka courage dɔ i la dɔrɔn i k'i sigi nɔ tan t'e bolo i y'a fɔ cogo mais non i y'a fɔ cogo min nkalon de don an tɛ da la fɔ acte ka posé point aw kumana de mais an ɲɛ tɛ acte la n'u ko k'u b'a kɛ n'aw y'aw sigi n'u ko aw ma kalo 2 nin kɔfɛ don kalo 3 nin kɔfɛ don a kɛra jɔn na a kɛra aw de la donc nin de don bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali consulat da la Bagnolet le 18 samedi min natɔ filɛ le 18 ni samedi in tɛ dɛ le 18 à partir de 14h
fo 19h manka kule anga passeport anga fisu anga passeport amma go bodi la mali am bali passeport la ni kuma inde bende amma go banga passeport la mali am bali passeport la asababu kama bi ambe iri kuno asababu kama bi ankera sungurumba uye asababu kama bi ambe tanyere di choma asababu kama bi annan chew ka furu farla asababu kama bi deni ba farla ka bonyona o sababu kama bi ambe toyoni kololola har komi na manga ka ke bi an sona bema ka sababu ke jamana ya mbalanga passeport la entarge ko bende akana siga few ambe tane détermination courage dusu débat to mabe courage sur pour que kasega wundi ka kele kire mami nyere ta ka yere mahoro ya nyini de mecho gotola wallahi ay dusta ka courage ta aw ye mali dewndi aw be jamana munun ka wuluni ba munun biya sebe ne ba bela aw tisega to steben kontanya latta ko jamana dirigeant be ka ke kalo kan fola télé ni radio la ibe vasi ba malo la no e kuma fude de ndarge o kuma fude sanction bana que sanction be bo mali kambi ni minya ka kele kun ka dlo mali sanction de la awa sanction bana bide mu de be manke manifestation ke rôle awa hal ni sanction to maba ambeta ni manifestation ke oui ni minya dlo de ka foko transition ay ete jamana jola ete ke ka hake fana nyini o yengalonde ay c'est ça sanction nale ni sona ka transition shooting sinon ni sanction te netu demede transition ni sora shoote kelenyere ne bo de foka no bola sora su mbodu no fe foyoromi o ni ka gidi ni nga famille reka keledi ambolu shooting foyoromi mais transition sanction banen ko fiya ani on ta la fanga sebe sanction taraka bo jamana ka anka sebe abana autumbe yere nyini de la autumbe ga min nyini aw yo soro abana amma go be mun de la sisa anka sebe on ka dama aw ni jinyete te nyogona awani jinyete nyogona to abana kuma bana ende on ta bana ni nyorola de ka transition keta non amma go banga sebe on de la ante so mana o sebe on mana kalo kuma nunu no abeta de transition de ba ndarge chante nyogon ngene dabla ega papier de bi bolo ebo mana kana chukwa de bi ebolo ni ebe mana kana nete bo transition kama nte bo transition kama transition ye jonyi ngo ede transition ye amaika hake dio me aleka hake babolo dongodo voilà donc anga nyon soro bagnole mali consulat la ni min ta do mali consulat be yoro ma nyani de paria le 18 à partir de 14h dundumban kalantani fo banyani kata ira jiela jamana sima dele ka donje passeport la ni malite jamana don site nyali la jamana koka ni malite jamana don mayere la bla soro jamana koka ni malite me ira jiela de no malo be mali etala ikanga problème de résolu oui ikanga problème de résolu ni kuma sulu mindo abe tade kande on be couler donc sali internet ambe ponju goro ninde do kabatu yere rambela jelena merci Tangono, bravo Mariano Bashaki Wana. Jatine yana yare di changro yare tingina lu. Nemala blama bina basoni baso. Mungolo wingo. Amato deni aye. Gali tu ande. Oh, amato ni.